Bi an be arabadona Desembre kalo tile 11 an balima aw bisimila malak cuka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaroya minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye k'a fɔ ko Amo ale kɔni furafeerew daminɛ la. Kibaroya minnu sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko furafeerelaw olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu fila min kɔni bɛ yen nɔ n'an ko olu ma ko Sinapo ale ni Sinafarm olu kɔni ye sɛbɛn kɛ ka yira k'a fɔ ko olu kɔni tun bɛ baarabila min na ni kunu kun ye a tile 12 ye ko olu kɔni ye o baarabila in kɔni jɔ fɔlɔ ko furaw feereli kɔni bɛ daminɛ bi arabado Desembre kalo tile 11 ni maa ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni kun ka laɲiniw ye 7 de ko ga ko o laɲini ninnu kɔni na ko bɛnkan sɛbɛn kɔni sɔrɔla 6 la ko walasa ka se ka jamanadenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ lafiya kɛnɛya tan fanfɛla la ko olu kɔni bɛna baaraw kɔni daminɛ ko fo ka taa bila Desembre kalo tile 31 na san 2019 Amo ko in kɔni hukumu kɔnɔna la furafeerela dɔw kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni ye baara daminɛ ni cogoya in na ko ga ko ni olu kɔni ka laɲiniw kɔni ma bɔ a sira fɛ k'a bɛ se ka kɛ ko Desembre kalo tile 31 kɔni kɔfɛ ko olu kɔni bɛ se ka taa baarabila wɛrɛ la. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye jɛkulu min kɔni b'an fɛ yan nɔ ni o kɔni ka baara ɲɛsilen don tiɲɛ ale kɔni tilennenya ni hakɛsegin ma n'an ko o ma ko CVGR kɔni ka kirikɛnɛ sigila karido Desembre kalo tile 8 ni baaraw kun fɔlɔ kɔni kɛla ni kirikɛnɛ kɔni dabɔla bingalikɛ wale kɔni taara ka mɔgɔ minnu kɔni sɛgɛrɛ kabini Mali kɔni ka yɛrɛma hɔrɔnya fo kana bila an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ olu ka se ka na u yɛrɛ ɲɛfɔ cogoya min na ni mɔgɔ 13 ninnu kɔni ye u da don u ka gɛlɛyaw la ko nin kirikɛnɛ in yɛrɛ ɲɛmaya ko o kɔni tun bɛ mɔgɔ 6 de bolo ni maa ninnu kɔni tɛmɛlen k'u ka gɛlɛyaw kɔni ɲɛfɔ ale ni degun minnu taara k'u sɛgɛrɛ ko maa minnu kɔni kun sigilen don a kiriko kɔni ɲɛmɔgɔya kunna olu kɔni ye sɛbɛn kɛ ka di u ma sɛbɛn minnu kɔni b'a yira k'a fɔ ko bin kɛra u kan ko wa u nana ka na u yɛrɛ ɲɛfɔ ni o kɔni bɛ kɛ sababu ye jamana o kan ka jurusara min kɔni kɛ u ye u ka se ka o sɔrɔ. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye tɛnɛndo Desembre kalo tile 9 sanga ni ale kɔni bɛ Bajankara kɔni mara la ko marifatigi dɔw kɔni de donna ni dugu in kɔni kɔnɔ ka taa bingalikɛ wale ta ka dugudenw kɔni sɛgɛrɛ a yirala k'a fɔ ko ni bingalikɛ wale in kɔni senfɛ ko mɔgɔ kelen kɔni nin tora la ko wa fɛnɛ ko mɔgɔ kelen jogina ko wa fɛnɛ ko dɔw kɔni ka so jenina a ko da fɛ ko dɔw kɔni fɛnɛ olu kɔni bololaminɛn kɔni fɛnɛ caman tiɲɛna nka an bɛ wagati min na a ma se ka dɔn fɔlɔ mɔgɔ minnu kɔni ye ni walejugu ta ka ni dugulamɔgɔ ninnu kɔni sɛgɛrɛ kibaruya wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da aw kulo kan kunnafoni kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Muntugula mairie ni ale kɔni ye Adama Jara ye ale kɔni ni a jɛɲɔgɔn mɔgɔ 8 ko olu kɔni bɛ Bamakɔ kura kasoboba la ni wagati in na kibaruya minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Muntugula mairie ale kɔni ni a nɔfɛmɔgɔw ko u kɔni nɔ minɛlen don jamajɛ wari kɔni yurugu la ko Muntugula mairie ale kɔni n'a nɔfɛmɔgɔ ninnu kɔni kun kɛlen bɛ ka mɔgɔ 20 kɔni ka sɛbɛn kɔni dilan ni olu kɔni kun ye école karamɔgɔw ye ka yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ olu sara kalo kalo 20,20 kɔni na ko ga ko ni sɛbɛn ninnu kɔni kun bɛ yen ko ga tiɲɛ la ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni kun tɛ yen nɔ ko fɛn b'a yira k'a fɔ ko kalo kalo ko u kɔni bɛ ni mɔgɔ 20 ninnu kɔni sara wari ko o ŋanamu u kɔni tol'o la mɔgɔ kɔni de sɔrɔla ni ka taa u kofɔ pôle économique kɔni na ni olu kɔni fɛnɛ ye u ka sɛgɛsɛgɛliw daminɛ ka taa ni maa kofɔlen ninnu kɔni cɔmi u ka ni walejugu ninnu kɔni na a yirala k'a fɔ fɛnɛ ko u nɔ b'a la ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko sefa wari miliyɔn 27 ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni ye ole yurugu tantɔ o ko sababuya la ni mɔgɔ ninnu kɔni u taara u yɛrɛ kɔni sɔrɔ Bamakɔ kura o kasobonba kɔni na kibaruya wɛrɛ mana bɔ nin ko kɔfɛ an b'o da aw kulo kan an balimaw ni ne kun ye bi kunnafoniw ye ka da aw kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ